Ami aw fo ka aw wali ɲuman dɔn aw minnu matarafalen don Sherifila Jabaramuso la sanga ani wagati aw bisimila ku kura kɛnɛya jamukan kɛnɛ kan jamukan min sigi kun ye ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya bana ani bana nacogoyaw la walasa ne ni aw an bɛ se k'an ka ɲɛnamaya kɛ kɛcogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye a bɛ o sira kan a bɛ kalo damadamanin bɔ bi an kɛlen don ka an ka jamukan kɛ ka ɲɛsin waleya dɔ ma waleya min ni o de bɛ tali kɛ ka muso kɛlɛ ani densaya ko o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka da kan an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka fɔ jamana ale ɲɛtaga tɛ se ka sabati fiyewu fo k'a sɔrɔ kɛnɛya ale sabatilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso ale ni denmisɛnninw a bɛ o hukumu kɔnɔna na bi an ka wulikajɔ kɔnɔna na an ye wele bila an ka karamɔgɔbaw ma minnu ni olu ka dɔnta ka bon kosɛbɛ nin waleya in kɛlɛli la ka silatunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an ka jamukan tɛmɛnenw na u caman kun bɛ an ka plateau in kɔnɔ bi fɛnɛ an ye maa wɛrɛw fɛnɛ wele ka fara olu kan i n'a fɔ mɔgɔ minnu n'olu ka baara ɲɛsinnen don denw furakɛli ma ni o ye pédiatriw ye fo ka taa se médecins n'o o de ye dɔgɔtɔrɔw ye olu ka jɛkuluba ɲɛmɔgɔ o fɛnɛ bɛ an bolokɔrɔ yan ka fara an fana karamɔgɔ kan n'o ye professeur Ibrahima Tekete an bɛna kuma gɛlɛmanin d'u ma u ka u tɔgɔ n'u jamu fɔ an filɛbagaw ye numankuru fan fɛ professeur i bɛ se k'a kɛ to ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛbagaw ɲɛna. Ayiwa ne filɛbagaw ani wula ne tɔgɔ ye professeur Lalandraye Sidibe ne bɛ baara kɛ Gabriel Touré la pédiatrie la. I ni ce an ka weleli jaabili la ka na o kɔfɛ an ka maa weleli filanan ale fɛnɛ bɛ na tɔgɔ ni a jamu fɔ an ɲɛna docteur i bɛ se k'a kɛ to k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye. Ayiwa an bɛ foli di an lamɛnnikɛ jɛkulu bɛɛ ma ne tɔgɔ ye docteur Félix Sanogo ne ye ordre des médecins l'ordre des médecins ne ye o vice président ye et n ye gynécologue fana ye gynécologue obstétricien. Ok an ka maa weleli sabanan yani an ka kuma di ale ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sangani kunkurunin kɔfɛ sisan an bɛna nɛgɛjuru siraw labila aw bɛ se ka don jamukan in kɔnɔ ɲininkali minnu bɛ aw bolo k'o tɛngu an ka nin dɔgɔtɔrɔba ninnu na a bɛ se ka don ka o nɛgɛjuru sira kɔngɔ n'o o de ye 93 91 61 68 92 professeur i bɛ se ka foli lase an filɛbagaw ma. Koreya in ce nga foli bɛ an lamɛnbaga kelen kelenna bɛɛ cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan an b'a jigiya k'a fɔ aw bɛ nin cɛsiri min na bɛɛ bɛna tɔmɔta sɔrɔ a la min b'a to an bɛ muso kɛlɛ muso min bɛ to kɔnɔmaya jiginni jibatoya ani denmisɛnnin saya a kɛra min ma wolo fɔlɔ wala min wolola denyɛrɛnin olu ka saya dankari bɛ k'a la cogoya min na an b'a jigiya ko ninnu b'an dɛmɛ ka faamuyali sɔrɔ ka ɲɛta kɛ o kadara kɔnɔna la. Ok i ce walasa ka dankari kɛ nin weleli na an bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ b'a la jamana i n'a fɔ jamanadenw jɔyɔrɔ b'a la cogo min na ka fara kɛnɛya tigilamɔgɔw kan o de kama nin nɛgɛjuru sira in bɛna bila aw ye n'a b'a fɛ ka don jamukan in kɔnɔ aw bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira min na n'o de 93 91 68 92 an bɛna an ka ɲininkali fɔlɔ tengu an ba ani an ka professeur la ni ale ye den furakɛlikɛla ye n'o de ye pédiatrie ye ka bɔ Gabriel Touré la professeur yalima i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye pédiatriw olu jɔyɔrɔ ye mun ye walasa densaya ale bɛ se ka dabila cogoya min na ale ni bana minnu yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka denw bɔnɛ u ni na i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye o la. N ce Kudeja ni question ni diyara n ye ayiwa pédiatrie jɔyɔrɔ ye mun ye densaya kɛlɛli la a bɛ se ka kɛ fɔlɔ denba minnu ni gɛlɛya bɛ olu kan donc olu ni gɛlɛya fɛn fɛn sera ba kan il faut que i k'a dɔn o gɛlɛya dɔɔni bɛ se ka se den fɛnɛ ma o gɛlɛya ninnu na ni tension bɛ olu la diabète bɛ olu la koloci bɛ se ka k'o la n ye kelen kelennin de fɔ infection b'a la basibɔn o bɛɛ b'a la o bɛɛ bɛ se ka na ni kasara ye ka se den ma o kasara ninnu olu bɛ se ka kɛ den bɛ na ka sɔrɔ a na wagati ma se an b'a fɔ o ma ko prématurité a bɛ se ka kɛ sababu ye den dɔw fɛnɛ bɛ na mais fiɲɛ bɛ tigɛ u la a bɛ se ka kɛ dɔw fɛnɛ bɛ na nunakili degunbana b'u la dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ jeli dɛsɛ b'u la dɔw bɛ se ka kɛ infection b'u la
dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ ala k'an kisi u ni nin tɛ na donc néonatologue jɔyɔrɔ bɛ o yɔrɔ la parce que o den ninnu ni problème minnu bɛ na depuis jiginni yɔrɔ la depuis wagati min na gɛlɛya bɛ commencer ka na muso kan muso ni pédiatriw ni gynécologue de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛ an ladɔnniya den ba lahala la o fana b'a to anw bɛ se ka den lahala dɔn donc an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'a dɔn den o kan ka wolo wagati minnu na fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ pour que den o bɛ se ka jigin jiginniyɔrɔ ɲuman na et puis n'a bɛ jigin fɛnɛ an b'an jija pédiatrie bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na parce que ni o gɛlɛya ninnu nana jiginni wagati pour que pédiatrie ka se ka den dɛmɛ donc o ye fɔlɔfɔlɔ ye den ba minnu ni gɛlɛya bɛ olu kan o talen kɔfɛ yɛrɛ fɛnɛ grossesse normal kɔnɔmaya normal bɛ kɛ muso tɛ complication sɔrɔ mais hali o la i kan ka na jiginni na dɔgɔtɔrɔso la parce que mɔgɔ tɛ se ka complication suda a bɛ se ka na wagati bɛɛ donc ni gɛlɛya nana wagati la wagati o wagati pédiatrie bɛ se ka wele ka na mais hali ni gɛlɛya ma don a la ni jiginni kɛra pédiatrie kan ka den lajɛ est-ce que parce que gɛlɛya dɔw bɛ yen olu tɛ yen a bɛ se ka kɛ malformation b'a la donc n'olu bɛ yen nɔ fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ est-ce que denw olu kan ka taga lada tuguni néonatologie la n'a y'a sɔrɔ infection b'a la est-ce que a kan ka lada néonatologie la n'o si t'a la yɛrɛ fɛnɛ yɛrɛ a kan ka den lajɛ ka conseil ka ladilikan dɔw di ba ma ba bɛ taa so rendez-vous dɔ bɛ se ka di rendez-vous wɛrɛ bɛ di ba ma tile 8 mana dafa pour que k'a lajɛ parce que nɛrɛ bɛ se ka bɔ den na o wagati ninnu kɔnɔna na donc k'a lajɛ fɛnɛ est-ce que ba bɛ siji jiginna ba la ji jiginna sin na est-ce que gɛlɛya dɔw bɛ ba kan den la donni na donc a b'a bilasira o la normalement yɛrɛ suivi nin kan ka continuer a bɛ rendez-vous dɔw di pour que ka se ka faamuyali kɛ fɛnɛ est-ce que den ka poids bɛ ka ɲa est-ce que den kan ka se fɛn minnu na n'o ye sigili ninnu a ka se a kunkolo kɔrɔ a ka munnu ma olu bɛ ka kɛ a wagati la o bɛɛ de ye pédiatrie ka baara nafa ye jɔyɔrɔ ye den kɛlɛ in na. ok yani an ka se ɲininkali filanan ma an bɛna ordre des médecins ni olu de ye dɔgɔtɔrɔw ka jɛkulu représentant n'o y'a président e bɛ se ka mun de fɔ aw jɔyɔrɔ la walasa ka nin waleya in kɛlɛ. ok merci bien Khouredia ni question in bɛ an intervenir ni question b'a interpeller angli caman kɔrɔ nin baara in na d'abord peut-être an ka a fɔ ka mɔgɔw hakili lajigin parce que n'a fɔra ko ordre de médecin peut-être caman t'a dɔn min yɛrɛ don o ye population générale ye n'o y'an filɛbagaw ye ordre de médecin ye dɔgɔtɔrɔw bɛɛ ka jɛkulu de ye dɔgɔtɔrɔ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ n'u kɔni bɛ baara kɛ k'u bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔya taasira fɛ u ka jɛkulu de ye on appelle ça ordre de médecin k'a fɔ ka jɛya tuguni ordre de médecin association tɛ syndicat tɛ mais ordre de médecin ye jɛkulu ye dɔgɔtɔrɔw ka jɛkulu min sigira Mali yɛrɛ sariya fɛ loi fɛ donc waasa dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ka baara kɛ ka dɔgɔtɔrɔya baara kɛ Mali kɔnɔ jaakuya de don i ka don ordre la association doli ye libre ye syndicat doli ye libre ye donc dɔgɔtɔrɔw ka baara kɛtaw fɛn o fɛn kɔnɔna na n'a ma ɲɛ ko waasa u ka se k'u ka baara kɛ o doni ye jaakuya ordre kɔnɔ walasa u ka lakodɔn walasa u ka lakodɔn bien sûr Mali yɛrɛ fɛ donc u bɛ baara o baara kɛ o cadre kɔnɔna na ordre jaakuyalen don k'i ɲɛ jɔ o baara la o baara taabolo lajɛ o bolo ani ka se k'u dɛmɛ a kɛ ko ɲuman bɛ se ka ɲɛ cogo min na o b'a yira k'a fɔ hali ni gɛlɛya donna dɔgɔtɔrɔ ni banabagatɔ ni ɲɔgɔn cɛ ou bien a somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ intervenir anw bɛ intervenir non seulement banabagatɔw bɛ se k'u plaigner cogo min na ka n'a fɔ nin dɔgɔtɔrɔ ninnu ka baara la a kɛra tan a ɲɛ ma ɲɛ kosɛbɛ an diyagoyalen don ka wuli k'an jɔ k'a ɲɛɲini i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔw fana bɛ se k'u plaigner hali dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ fana ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira aw bɛ kiiri tigɛli kama fɛnɛ an bɛ se ka kiiri tigɛ an bɛ se ka kiiri tigɛ nka an bɛ baara kɛ ko ɲuman sɔnni ka se kiiri yɛrɛ ma fɔlɔ baara kɛ ko ɲuman a bɛ se ka kɛ cogo min na anw bɛ yen o de la o de y'a to depuis waati damadɔni an bɛ d'abord foli kɛ ka bila professeur Tigɛtɛ la parce que nin ye anw ka baara fan dɔ de ye nin tɛ se ka kɛ cogoya si la
ko muso ani denw ka lakana ko baaraw de b'a la ka kɛ wasa olu ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ko ordre de médecin min ɲɛsin ma o tɛ se ka kɛ cogoya si la c'est pourquoi nin baara in anw yɛrɛ ka baara de c'est vrai que fiɲɛ min wulilen don bi ne b'a fɔ fiɲɛ de don parce que depuis ala ye diɲɛ da dɔgɔtɔrɔw bɛ yen u ka baara ye wasa mɔgɔw bɛ se ka lakana cogo min na dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ bɛ se ka kɛ a sariyaw kɔnɔ cogo min na nka ni san filanin na an y'a jateminɛ k'a fɔ le professeur Tigete surtout an yɛrɛ ka karamɔgɔ don ale ye ne yɛrɛ ka karamɔgɔ a ye n yɛrɛ kalan nka a wulilen don k'i jɔ k'i cɛsiri ko musow ni denw bɛ se ka lakana cogo min na an ka jamana kɔnɔ dɔw bɛ se ka fara o kan cogo min na o ɲagataw bɛ se ka dɔgɔya cogo min na vraiment a b'o baaraw de la donc raison pour laquelle o baara ninnu kɔnɔna na a sera ordre de médecin ma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ a b'o kuma de b'a da waati bɛɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo di a bɛ se ka ɲɛ cogo di a bɛ se ka kɛ cogo di don kelen an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ muso saya bɛ se ka ban banni y'a kuma ye sinon ka dɔgɔya yɛrɛ yɛrɛ ani denw fana ka saya donc an bɛ o plateau de sanfɛ bi o fɛɛrɛw bɛ se ka tigɛ cogo min na donc o ne hakili la o baara kɔni o ye ordre ka baara yɛrɛ de ye quoi donc an fana an sen b'a la fo an kan ni ala sɔnna ma n'an ma dɛsɛ an fana b'an sen ni n'an damajara bɛɛ kɛ wasa baara ninnu ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. Ok, i ni ce i ka nin kunnafoni ninnu na n'a bɛ fɛ ka aw sen don jamukan in na aw bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ ni o de ye 93 91 68 92 professeur Tigete yalima e bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna hali bi muso kɛlɛ in ale ni densaya in o bɛ se ka sira cogo min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Kurela i ni ce i ka nin kuma la n bɛ an balimakɛ n'an baarakɛɲɔgɔn Dr Felix Sanogo fo ka a yira la k'a fɔ nin baara in ne kelen ka ko tɛ an bɛɛ de don a bɛ fɔ ne tɔgɔ bɛ fɔ ko n bɛ ɲɛfɛ n'o tɛ mɔgɔ minnu jɔyɔrɔ ka bɔ a la o de ka ca ka tɛmɛ ne kan nin ye an ka kalansoba école de médecine ani an ka kɛnɛya ministerisow u ka baarakɛɲɔgɔnya fɛ u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a lajɛ maa maa n'a sen bɛ don muso kɛlɛ saya la kunbɛli la ani denyɛrɛnin saya kunbɛli la an k'a kɛ waleyaw ka tilen yalasa o kasara ninnu bɛ nagasi cogo min i bɛna ye o kɔnɔna la an bɛna kunnafoni di mun na a t'i ko jabaranin bɔli ka d'an ye ten o tɛ n'i ye kɛnɛya ta kɛnɛya tɛ dɔwɛrɛ ye jigo de don k'a lawaleya don o don o la n'i b'a fɛ kɛnɛya ka sabati maa fɔlɔfɔlɔ min n'i bɛ ɲɛsin ma dɔgɔtɔrɔ tɛ o ye sigida denw de ye an bɛna kunnafoni ninnu di ka u ladɔnniya kɔnɔbara jiginni jibatɔya kɔlɔlɔ jumɛnw b'a la u bɛ kunbɛn cogo di k'o kunnafoniw di o hakili falen kɔnɔna la o de y'a to aw y'a ɲini zen na k'a fɔ ko n'an bɛ kuma an ka kuma a to u ka an ɲininka o ye miirina ɲumanba de ye ka d'a kan an bara an b'a fɔ ko ni muso ye kɔnɔ ta ko a garisigɛra o kɔrɔ de ko hɛrɛ nana nka n'a y'a ye an b'a fɔ ko muso kɛlɛ o kɔrɔ kɔlɔlɔ caman de fana b'a to min bɛ muso ni yɛrɛ tanya tuma bɔ o la ne b'a fɔ k'a bɔra garisigɛ la a kɛra kasara ye ala k'an kisi o ma o la kɔnɔbara ni muso y'a ye k'a fɔ ko kalo tɛmɛna kan a sikara ko nin bɛ se ka kɛ lajɔli de ye a wajibiyalen de don i kan kalan ni dɔnniya ani jantɔnyɛrɛla taabolo la i ka wuli ka se dɔgɔtɔrɔ sɛbɛntiyalen ma wa n'i sera dɔgɔtɔrɔ ma o don i man kan ka sigi so habadan fo ɲininkali saba bɛ yen o ka jaabi ɲininkali fɔlɔfɔlɔ karisa i sikalen don i yɛrɛ la laada tɛmɛn'i kan nin ye kɔnɔbara ye walima kɔnɔbara tɛ o jaabi nɔgɔ ka kan ka bɔ a la bi kalan dɔnniya la o bɛ se ka kɛ don o don n'o jaabira ɲininkali filanan o de ye karisa nin kɔnɔbara min n'a sɛbɛntiyara sisan k'a b'i la yala kɔnɔbara in dayɔrɔ ka ɲi wa walima a dayɔrɔ man ɲi o ɲininkali jaabi mun na o wajibiyalen don ka d'a kan n'a fɔra sisan ko kɔnɔbara dayɔrɔ man ɲi daga wulila sɔngala man ɲi kun fɔlɔfɔlɔ min b'a to musow ni bɛ tanya kɔnɔbara kalo saba fɔlɔ kɔnɔ o ye kɔnɔbara min dayɔrɔ man ɲi ala k'an kisi a kasara ma ni ɲininkali bɔra ka an b'a walawala n'a yirala sisan ko kɔnɔ dayɔrɔ ka ɲi ɲininkali sabanan de ye karisa i kɔnɔman don den dayɔrɔ ka ɲi
yala nin kɔnɔbara min fili la kɔlɔlɔ b'a nɔfɛ wa walima kɔlɔlɔ t'a nɔ kan an b'a fɔ mun ma kɔlɔlɔ fɛn o fɛn a kɛra bana min bɛ muso la o bana min delila k'a minɛ o ale yɛrɛ da cogo a ka baara kɛ cogo a siyɔrɔ cogo a dumuni kɛ cogo fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari muso kɔnɔma ka kɛnɛya la walima ka dankari den min b'a sɔrɔ la o ka kɛnɛya la an b'a fɔ o ma ko kɔlɔlɔ wa nin yɔrɔ faamuyali ka wusa kosɛbɛ ka d'a kan n'i ye Mali ka sariya taabolo ta kɔnɔmaya kɔlɔsili la n'i y'an ka dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ sigida la sigida dɔgɔtɔrɔso fɔlɔ n'an b'a fɔ o ma ko SESCOM n'aw b'a dɔn ko ASACONI o ASACO ninnu sariya b'a fɔ ko gɛlɛya foyi tɛ muso min ka kɔnɔ kan o de kan ka kɔlɔsi o dɔgɔtɔrɔso in na minnu ni kɔlɔlɔ hali kelen ɲɛr'u la kuma tɛ ko bana lasabatira k'a fɔ nin b'a ka kɔnɔbara kan olu ma daga u ka sigi o dɔgɔtɔrɔso in na ka peseli kɛ olu ka peseli o kan ka taa dɔgɔtɔrɔsobaw de la sigida dɔgɔtɔrɔsobaw de jamana minnu ye banaw ye mun bɛ se ka na n'o ye lala y'i da don a dɔw la joli saya bana n'an b'a fɔ a ma ko tension n'o bɛ muso min na n'o ye kɔnɔ ta kɔlɔlɔ don sukaro dun bana n'an b'a fɔ ko jabɛti n'o bɛ kɔnɔbara min kan ni muso ye kɔnɔ ta k'o bana in to i la wala a y'i sɔrɔ i kɔnɔma kɔlɔlɔ don koloci bana n'an b'a fɔ ko drépanocytose n'o bɛ muso min na n'o ye kɔnɔbara sɔrɔ kɔlɔlɔ don muso o muso ni joli dɛsɛ b'a la n'an b'a fɔ a ma ko sayi jɛma n'o b'i la n'i ye kɔnɔbara sɔrɔ kɔlɔlɔ don muso min ye muso surumani ngɔrɔkɔtɔ a tɛ mɛtiri 1 ni tila bɔ n'o ye kɔnɔbara sɔrɔ kɔlɔlɔ don muso min si kasabira n'o ye kɔnɔbara sɔrɔ an b'a fɔ kɔnɔmaya taasira la ko si kasabira n'i tɛmɛna san 35 la ɲɛ da dɔw la kɔrɔlen n'i tɛmɛna san 35 la n'i ye kɔnɔbara sɔrɔ kɔlɔlɔ ka d'a kan o kɔnɔbara nasɔnw ani tension bɛ ɲɔgɔn fɛ ani sukaro dunbana bɛ ɲɔgɔn fɛ ani opération caman bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ a basibɔnw ka ca la ni taɲani ka ca la kɔlɔlɔ don denmisɛnnin fitinin min ma san 20 sɔrɔ o farikolo ma balikuya fɔlɔ n'i ko ko denmisɛnnin farikolo ko baliku ka baara kɛ kɔlɔlɔ de don nin si man kan ka kɔlɔsi dɔgɔtɔrɔso fitinin na nin n'a ɲɔgɔnnaw an k'an hakili to olu la maa ni e nana kɛ de ko e ka jiginni laban den ni ma na walima e denw sara ka tugu ɲɔgɔn kɔrɔ siɲɛ 2 3 a ma se k'a fɔ ko kɔlɔlɔ bɛ yen nɔ kan ne ye kɔnɔ ta e kan ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka se dɔgɔtɔrɔsoba de la ɲɛɲini ni sɛgɛsɛgɛ k'a sɔrɔ hali ni mɔgɔ m'a f'i ɲɛna ɲɛɲini ni sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ mun y'a to nin kasara ninnu nana an bɛ se ka kisi a ma cogo di nin n'a ɲɔgɔnnaw an b'a fɔ olu ma kɔnɔbara kunkomaw kɔlɔlɔmaw ninnu dɔrɔn de kan ka taa sigida dɔgɔtɔrɔsobaw la ani an ka jamana dɔgɔtɔrɔsobaw la i n'a fɔ Gabriel Touré Ponge Luxembourg ninnu fana ka kɔlɔsili taabolo ani kɔnɔbara min kunko t'a la o kɔlɔsili taabolo u tɛ kelen ye nin de b'a to an ka jateminɛ an ka nin bɛɛ sabati n'o kɛra kɔnɔbara bɛ matarafa ko ɲuman nka gɛlɛya dɔw de bɛ yen an bɛ kɔnɔbara min na dɔrɔn ko ala sɔn dɔ a banna an b'an sigi so kasaraba de y'o ye n'a fɔra ko muso ye kɔnɔ ta cɛ ni muso kan ka sigi ɲɔgɔn fɛ ka miiri an bɛna an janto an yɛrɛ la cogo di ala ye nin hɛrɛ min k'an ye hɛrɛ in kana an tɛnaki ka bɔ an bolo kabini don min i bɛ kɔnɔbara ta i bɛ cun ka ni barakawuli ɲɛ sigili cun ka ni barakawuli ye kunko minnu bɛ se ka i n'a fɔ basi bɛ bɔ i ka tension bɛ yɛlɛn tension tun t'i la n'olu ser'i ma kɔnɔbara tɛ normal la tuguni o musaka bɔ de b'a la kabini don min muso bɛ kɔnɔ ta aw ka kan ka kɛrɛfɛbila kɛ ka to ka dɔ da kan don min ni cun ka ni barakawuli nana a kana sɔrɔ foyi t'e bolo o la i bɛ taa delili de kɛ sani i ka dɔ ala ɲɛ siranyabagaw bɛ balima ɲumanw bɛ nka sani i ka dɔ sɔrɔ o b'a sɔrɔ dadigi kɛli muso la o kama a man kan ka kɛ kunfɛ ko ye kabini don min na i bɛ kɔnɔ ta i kan ka jiginni don ɲasigili daminɛ an yɛrɛ b'a fɔ ni tin wulila i b'a dɔn a bɛ daminɛ cogo min a daminɛna don min nka a bɛ laban cogo min o bɛ ala bolo n'o y'a sɔrɔ e ma labɛn kɛ k'a kɔnɔ gɛlɛya b'a la nin n'a ɲɔgɔnnaw n'an y'an hakili t'o la ko caman bɛ nagasi
nganu dronte mfe baro kɔnɔna la ani se a fɛn caman wala ni aw bɛ fɛ ka aw sen don jamukan in na ka aw ka ɲininkaliw kɛ n'a b'a fɛ ka ɲininkali kɛ pédiatriw de la n'o de den furakɛlikɛlaw ye wali kelen ordre des médecins de la n'o de ye kɛnɛya tigilamɔgɔw n'o ye dɔgɔtɔrɔw ye olu ka jɛkuluba de la wali kelen gynéco n'o ye muso bana furakɛbagaw ye n'a bɛ fɛ ka aw ka ɲininkali k'olu de la a bɛ se ka don ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ n'o de ye 93 91 68 92 yani mɔgɔ ka don nɛgɛjuru sira la professeur yalima i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye bana minnu bɛ yen nɔ ni olu de ka teli kosɛbɛ ka den bɔnɛ a nin na i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye olu la wa? Ok, merci Kudeja i ka ɲininkali la. Bana minnu bɛ se ka teliya ka den bɔnɛ a nin na an ka jamana kɔnɔ yan nɔ fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min n'o bɛ den bɔnɛ a nin na o ye prématurité ye anw fɛ yen nɔ. O y'a jumɛn ye? Prématurité ye kɔnɔ min n'a ma se kɔnɔ normal semaine 37. Mais ni den fɛn fɛn wolola k'a sɔrɔ semaine 37 ma dafa o kɔrɔ ye k'a fɔ ko kɔnɔ ma se an b'a fɔ o ma ko prématurité. Donc o ye dɔgɔkun 37. Dɔgɔkun 37. Donc o bɛ se ka o ye sababu ye min bɛ den caman bɔnɛ u ni na an fɛ yen nɔ. A filanan o ye anoxie ye. Anoxie ye mun ye? An ɲɛmɔgɔ professeur Tegete a ye bana dɔw fɔ ni olu sɛgɛsɛgɛli ma kɛ ka ɲa muso ma kɔlɔsi ka ɲa muso ma furakɛ ka ɲa a ma jigin a jigiyɔrɔ la a bɛ se ka kɛ sababu ye den wolotɔ fiɲɛ bɛ tigɛ a la ni fiɲɛ tigɛra a la olu fana bɛ na ni kasara wɛrɛw de ye o den ninnu taalen ɲɛfɛ a dɔw bɛ se ka kɛ a tɛ sigi a dɔw bɛ se ka kɛ a tɛ kuma a dɔw bɛ kɛ a tɛ munuma u tɛ se ka fɛn k'u yɛrɛ ye u kɔni u bɛ to mɔgɔ bolo fo mɔgɔw de ka fɛn caman k'u ye yeli tɛ kɛ mɛnni tɛ kɛ a bɛ dépend fiɲɛ in tigɛli u la o bɛ n'a mɛnna ou bien n'a ma mɛn ni prise en charge ma kɛ teliya la mun wɛrɛ fana bɛ se ka den bɔnɛ a nin na an b'a fɔ infection o ye banakisɛ mana ye ba jeli la parce que ba bɛ se ka bana bila den na mais den yɛrɛ fana bɛ se ka bana sɔrɔ kɛnɛma ni a kan ka ladon cogo minnu na n'olu ma matarafa o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka den bɔnɛ a nin na an b'a fɔ fɛn dɔw fana ma ko malformation o tɛ mɔgɔ nɔ ye forcément o ye den yɛrɛ n'a dacogo ye donc o malformation ninnu fana ni olu minnu bɛ se ka furakɛ n'olu ma furakɛ olu bɛ se ka den bɔnɛ a nin na bon n bɛ ka nin bana nin kelen kelenna fɛn fɔ olu fana bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ wɛrɛw ye taalen ɲɛfɛ olu fana bɛ se ka den bɔnɛ u nin na o fɛn ninnu na nɛrɛya mun bɛ kɛ den na o bɛ se ka k'o la nɛrɛya bɛ kɛ den na den bɛ to so an b'a ye muso b'u bɔ k'u don tile kɔrɔ a tɛ jigin yakili la kuma si ko kana n'a ye dɔgɔtɔrɔso la alors que o den suguya ninnu teliya la olu kan ka na dɔgɔtɔrɔso la sɛgɛsɛgɛli dɔ bɛ nɛgɛjuru sira fɛ. ok allo. oui allo. a ni ce i bɛ se ka hakɛto ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna. Asetu Kone. Asetu Kone ɲininkali jumɛn de b'i bolo? Ne b'a fɛ ka bɛ provoquer morne i ka ɲininkali ma faamu kosɛbɛ. Morne ina morne mun bɛ se k'o kɛ? Mun de bɛ se k'o kɛ? I ka ɲininkali faamuyara i bɛ se ka i ka jaabi lamɛn. Ok professeur i bɛ se ka tɛmɛ n'i ka kuma ye. Donc an y'a fɔ fɛn minnu bɛ se ka indirectement na ni saya ye den balo cogo yan nɔ an b'a ye muso caman bɛ girin tubabu nɔnɔ kan tubabu nɔnɔ dun o ye sin ladegeli de ye tubabu nɔnɔ tɛ dɔwɛrɛ ye o ye misi nɔnɔ dun o danna misidennin de kama donc sinji o de ye den ka dumuni latika ye an bɛ nɔnɔ fɛn fɛn ye n'a bɛ dilan o ye sinji ladegeli de ye mais a tɛ sinji bɔ a tɛ sin gɛrɛgɛrɛ bɔ an b'a fɔ fɛn dɔw ma ko kɛlɛkɛden ni den bɛ kɔnɔ na a b'a sɔrɔ ba de fɛ barajuru fɛ donc a b'o kɛlɛkɛden ba de b'o d'a ma mais une fois que den mana wolo o barajuru tɛ yen tuguni donc den bɛ se k'o sɔrɔ cogo di o de ye a b'o sɔrɔ sinji de la an yɛrɛ b'a fɔ an ka ok professeur dɔ bɛ nɛgɛjuru sira fɛ allo
Allo allo Ante mse Anche ibse ga ka to gi to ni jam fo Salimata Diallo de Salimata Salimata ni ngali jume mi bulu allo ni ngali jume ne mi bulu Salimata ne ngone ko plani bi de ya bo ani sanje abi palo woro bo me nti ga din soro me kalu ngala da bi na nyama e go plani ki awon ko ali metini ne do bo plani sanje ngila ne abo me abon sanje ma garzi go soro ay ma garzi ga soro awo bashita iga nyini ngal fam nyara ibisega iga jabi la me jam kan kono awa nala tena na program tala bashita awa professeur ibisega tamaniga aywa anye mu fene na koloshi amba ye mado ba yere be jeni sinji dili ye dema me obita kataka dobe nega juru sira fe allo assalamu alaikum wa alaikum salam ito kani jam ngalika nega juru aga nega juru sira tikara do wara be nega juru sira fe allo ibse ga gato ga ito kani jam fayana ne to me no kulwal nyini ngali jume mi bulu sisa infection dans les semaines nena na jigi be ma so e jigina awo kalo kerena na ke kalo flana na nana gira sia do soro awo me ko infection men na sisa nega juru sira tigara me aga nyiningali bayira ka fo infection ni bala kono bara kono ibsega iga nyiningali jabi la me jam kan kono professeur ibsega tamanika donc amba ye o muso nunu bolu ta obita no lu ye yoro do la mo do fene be olu sin sege sege ba ko goboni be sina na fara ko goboni be sina simbe teke dena donc be segin kana to babu non na ko jugu bade parce que ambulu de un soro donc ba yira ka fo ko shinji ani to babu non manga nyaga mi nyona sinji man fo ni sinji man ka nyaga mi nyona ali miniji sinji gansan de kan adi de ma gere fo ata ko kalo woro donc ala te se ka jimi ali ji man ka di de ma parce que sinji be yelema de e ni de be simi kun folo mi be bo o ji sala o de nga miniji de tale nyefe abedu o de denga dumini donc ji man ka di de ma parce que ba kono fa ate poisoro OK donc daldili kan juma bene fe ka du ma fene sinta kofe we bara furakeli ambe nu digna hôpital la ambe to ka furaw di ku ko ke barala mambe mula koloshi nu taraso ubita shitulu nun kala ambe do yere we shia do feneta la obe mishibo nu ni fen nun kala o mai parce que shitulu nun glanchugo anta don surtout si sans shitulu fleni obe sege kala bon bara dumbe ko mi jeli de professeur do be ne ga juru sira kan allo ibsega gato ga ito kani jam fayana dawo nyini ngali jumene bi bulu ni de blade ni kono kala tani kono ka juma bete awo ma brage ma fuige mais ni yara kira la bana ko non de tende para kono ka juruti na batima bo awo ne bera ngado ko la sa i kala ka kono warata obe kala nan le l'enfant ne romna kono flade de la nyonga be bera sentendo OK donc kono le be ka chega tugu nyona OK i ka nyini ngali fam nyara i se ga i ka jabi la me jam kan kono professeur se ga ewa barajuru dumbe obe oye jeli obe komi jeli de parce que masuma
donc microbe fɛn bɛ don a fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana lase den ma n bɛna fɔ fɛnɛ n ka ladilikan bɛ taga fan jumɛn fɛ denkuli wagati ninnu na den mana wolo n yɛrɛ y'a fɔ den bɛ kɛlɛkɛden sɔrɔ ba sababu de la a b'a sɔrɔ nɔnɔ la n'o ye farikolo tangananw ye n'o ye farikolo la tangananw ye ni den bɛ kɔrɔbaya ka taa fɛ a yɛrɛ bɛ se k'a ka farikolo tangananw dilan mais a fitinin a tɛ se k'o dilan yɛrɛ donc o den ninnu mana ta ni denkuli kɛnɛ ninnu sera an b'u labɔ ou bien ni mɔgɔ minnu nana foli la den bɛ ta den bɛ di olu bɛɛ ma muratɔ b'a la sɔgɔsɔgɔnijɛtɔw bɛ se ka k'a la bana dɔw bɛ yen nɔ anw bɛ se k'o kɛlɛ parce que anw farikolo la kɛlɛkɛden ka ca mais denyɛrɛnin na o t'a la donc o fɛnɛ o man ɲi den ma parce que o bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana lase den ma. ok an bɛna segin ka na an ka ɲininkali wɛrɛw tɛ n wele an ka ɲininkali minnu kɛra fɔlɔ an bɛna ɲininkali ninnu jaabi o kɔfɛ an bɛ segin ka nɛgɛjuru sira labila n'o y'a sɔrɔ ni wagati ma an t'an tɛgɛ ma ɲininkali fɔlɔ ɲininkali fɔlɔ o kɛra ko mɔrinin ko o bɛ kɛ sababu jumɛn de b'a to ni den bɛ na n'a ni nin tɛna. ayiwa professeur Tegete ye dɔɔni fɔ o bɛɛ la a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye fɛn minnu a ye bana fɛn fɔ ni bana ni n'a furakɛli ma kɛ a ɲɛ ma o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kasara lase den ma donc pour que k'o lakari donc il faut que muso yɛrɛ ka na parce que dɔw t'a dɔnnen don mais ni minnu t'a ma dɔn i mana sɔmi i yɛrɛ la k'i garijigɛlen don f'i ka na joona de o sɛgɛsɛgɛli olu ka kɛ k'a dɔn n'o b'i la n'o t'i la parce que olu bana fɛn filɛ n'o ma furakɛ ka ɲa o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari don den nin na. ok o faamuyara. bon n bɛ kuma di professeur ma n'a bɛ fɛ ka yɔrɔnin walanwalan dɔɔni mɔrini y'a ye min fɔ tubabukan don a kɔrɔ bamanankan na den min a wolola ni t'a la n'i y'u ta olu ye kulu 2 de ye dɔw bɛ yen u wolola ni t'u la u balabalalen nana u golo folo bɛ wuli ka b'u kan o kɔrɔ o sara b'a kɔnɔ kabini tin ma damina bana fɛn fɛn n'a bɛ se ka muso kɔnɔma sɔrɔ o bɛ se ka sababu ye ka den tanya a kɔnɔ n bɛ n da lase fɛn damani ma bana n'a bɛ farikalaya lase ma i ni kana jɔ a ɲɛ i ja kana jɔ a ye kɔnɔbara kan n delila k'a fɔ aw ye baroni kɔnɔna la k'a fɔ ni ba ka kalaya bɛ 38 na den ta bɛ 39 tila den dun farikolo tɛ se ka kalaya matarafa ko ɲuman sumaya bana n'an b'a fɔ a ma ko pali tubabukan na o y'o banaw la gale ale bɛ den min faga ba kɔnɔ o de ka ca nin de b'a tɔ a bɛ wajibiya muso kɔnɔmaw kan k'a fɔ ni peseli daminɛna k'a daminɛ kalo 3nan ma kalo o kalo an bɛ sɔsɔnin furakisɛ 3 sɛbɛn u kun walima k'a ta ka sariya yɛrɛ la a kan ka d'a ma dɔgɔtɔrɔso la a k'a kunu dɔgɔtɔrɔ ɲɛna ka d'a kan an dalen b'a la k'an balanga dɔw bɛ yen i mana sɛbɛn u mana taa so u t'a ta hali sotigi y'a san k'a d'u ma u t'a ta u b'a fɔ k'u y'a ta nka den ka sa ba kɔnɔ a kun fɔlɔfɔlɔ dɔ ye o ye fɛn wɛrɛ jumɛn bɛ yen n'an b'an t'an janto a la murani min bɛ muso kɔnɔmaw na n'an b'a fɔ ko giripuni bila mun bila a b'a fɔ min de bɛ na o de bɛ na a banna kojuguba de don a ma ɲi muso kɔnɔma ma muso kɔnɔma mana mura sɔrɔ n'a ma kɔlɔsi dɔrɔn a bɛ sɔn ka den faga kɔnɔ nka bana dɔw bɛ yen ale de ye muso kɔnɔmaw ladali sababu ko fɔlɔ ye an ka dɔgɔtɔrɔsow la dɔgɔtɔrɔsobaw kɔnɔ bi o bana an b'a fɔ o ma ko kɔgɔ ye muso kɔnɔma minɛ o ye tension yɛlɛnna muso kɔnɔma tension yɛlɛnna a kɔnɔbara kan nin de ye ladali kun fɔlɔ ye wa a ka denmisɛnnin faga den fagali ba kɔnɔ o de ka ca bi k'a fɔ ko n to ten ni ala ma jan kɛ an bɛ se k'a fɔ ale ni basibɔn yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn samana bi musow kɔnɔmaw yɛrɛ taɲani la den yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ den ni ba fila bɛɛ ka d'a kan n'ale juguyara a bɛ kɔgɔ minnu minɛ u bɛ ja i n'a fɔ kirikirimasiyɛn b'u la f'u ka taa lada dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na ninakili bɛ se ka don u la cogo min mansin de b'u la ninakili ɔ n'a cayara ɲɔgɔn fɛ o mansin caman t'an bolo ala kan'a kɛ de dɔrɔn nka olu caman bɛ yen a bɛ se ka kɔlɔsi k'a fɔ a nin karisa nin y'a minɛ an bɛ fɛɛrɛ kɛ k'olu ka bana kunbɛn o y'o ye o ye minnu ɲɛ da lase damadamani minnu bɛ se ka den faga ba kɔnɔ nka den bɛ se ka kɛ ani n'i ma na
ka da kan a sɛgɛnna tin kɔnɔya la o yɔrɔ fana la o de ye den min ni mana a mɛ a kɛnɛkɛnɛni de bɛ na an b'a fɔ o ma mɔri ni fɛrɛ n'i y'o ye dɔrɔn o kɔrɔ jiginni ma kɛ a kɛcogo na nka o yɔrɔ la fo n ka wele bila sigida la sɔnjuguba dɔ b'a na an k'o dabila an balankaw b'u u titiri gosi ɲɔgɔn na de k'a fɔ ne taara dɔgɔtɔrɔso la ne ma min ye ne taara dɔrɔn n jiginna n nana so o kama caman ka tin de bɛ wuli so u b'a muɲu ye ka dimi muɲu ko ni n taara dɔrɔn ka na mɛn n'a golobara tuma min de ne bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ni ye lahawulata kuma de an k'a bɔ an jogo la ka d'a kan n'i mɛnna so tuma dɔ la tin yɛrɛ filɛ cogo min wolonugu bɛ jali min kɛ yalasa a bɛ den digi ka bɔ den dɔ de bɛ se k'a kun den dɔ tɛ se k'a kun den minnu tɛ se k'a kun olu ɲinini o de b'a to n'u nana dɔgɔtɔrɔso la tin kɔnɔna la tuma bɛɛ i b'a ye sage-femme ni dɔgɔtɔrɔw bɛ na ka kɔnɔbara lɔbɔ ka tila k'a lajɛ ka nɛgɛnin d'a la ka mansinin dɔ da la an bɛ den ka dusukun panpan lamɛn ko ɲuman ni gɛlɛya donn'o la i bɛ na ye den bɛ sɔrɔ kɛ a ba yɛrɛ kɔnɔ sariya tɛ an ka baara la den ka sɔrɔ kɛ a ba kɔnɔ n'a y'o kɛ dɔrɔn o ye kumakan de ye k'a yira dɔgɔtɔrɔ la ne tɔɔrɔla o de ye bi tile in na ka muso kɔnɔ fara ka den nabɔ n'an b'a fɔ ma ko césarienne a bɛ kɛ bi kun min kama tigitigi o de don opération kɛ kun tɛ ko muso tɛ se ka jigin a yɛrɛ ma dɛ o ye lawale ko de ye halisa a kelen-kelenninw bɛ yen mais bi opération kɛ kun ye de den jumɛn bɛ yen n'an m'a labɔ sisan a bɛ sɔn ka taa ɲɛ o la k'o labɔ kɔlɔlɔ ma den sɔrɔ kɔlɔlɔ ma ba sɔrɔ o de ye opération kun fɔlɔ-fɔlɔ ye an ka hakili t'o la n'i tora so tuma dɔ la i bɛna tuma min den sɛgɛnna kojugu n'a sɛgɛnna kojugu k'a fɔ a bɛ segin normal la tuguni salamu aleykum o y'o bannen de ye o la i ni den nasuwa dɔ bɛ taa so den fila bɛ wolola bi u bɛɛ taara so u bɛɛ den kun dira nka u tɛ kelen ye. Professeur an ka miniti tɔ ye miniti 3 ye ɲininkali tɔ bɛ yen nɔ hali bi ɲininkali filanan kun ye ko mun de b'a to kɔnɔ bɛ tiɲɛ ka caya ale ni ɲininkali sabanan planiki bɛ kɛ wa planiki kɔfɛ sisan ni pour que ka kɔnɔbara sɔrɔ gɛlɛya misɛnnin dɔw bɛ se ka don a la. o diyara an ye mun bɛ kɔnɔ tiɲɛ kun ka ca dɔw bɛ yen hali u dilancogo yɛrɛ kama i bɛ n'a ye k'a fɔ olu ka wolonugu da a datugulen tɛ ko ɲuman ni kɔnɔ bɛ bonya a bɛ burun dɔw bɛ yen i b'a ye lɛminɛnpo juguman b'u la tuma bɛɛ u ma se dɔgɔtɔrɔ sɛbɛntiyalen ma k'a furakɛ n'i ye kɔnɔ ta banakisɛ de bɛ lɛminɛnpo las'i ma n'a yɛlɛnna den so kɔnɔna la dɔrɔn a bɛ kojugu minnu kɛ o bɛ se ka kɔnɔ tiɲɛ dɔw bɛ yen maa bɛ fura ta u yɛrɛ bɛ fura ta maa tɛ fura ta u bɛ fura ta anw ka baara taabolo la ka fura ta i yɛrɛ ma haramu de don kɔnɔbara kan a kɛra nasuwa ye o kama dɔgɔtɔrɔ ta yɛrɛ la an bɛ minnu sɛbɛn ko a tilancɛ bɛɛ ye vitaminiw de ye ni wajibi nana o de la fura nasuwa wɛrɛw bɛ sɛbɛn n'o tɛ ka fura ta den kan a man ɲi an k'an janto o la donc kɔnɔ tiɲɛli o kun kan min de ye bange kɔlɔsi ye nin ye muso kɛlɛ nagasilan fɛɛrɛba dɔ de y'an bolo wa an k'a jateminɛ k'a fɔ bi bange kɔlɔsi fura minnu bɛ yen k'a fɔ u bɛ ko gɛlɛnba lase muso ma la o tɛ yen nɔ fɛn fɛn n'a ser'i ma tan n'i ma faamuyali sɔrɔ se i ka bange kɔlɔsi baarakɛlaw ma dɔgɔtɔrɔso la fɛɛrɛ bɛɛ fɔlen dɔw ye min y'a dabila sisan a b'a fɛ ka den sɔrɔ a ma na mun bɛ kɛ o ɲɛ dɔnlen don min yɛrɛ ka koli de ma segin ka na ale kɔni b'a fɛ a ka koli ye a k'a ka musoya dɔn mun bɛ kɛ o sɛbɛnnen don. Professeur i ka kumakan laban na i b'o kɛ ka ɲininkali laban jaabi n'o de ye kɔnɔmaya ni infection an b'o kɛ ka jamukan kuncɛ. a bɛ komi n y'o o jaabi kɔnɔtiɲɛ kɔnɔna la banakisɛ mana don musoya la a bɛ fɔ o de ma tuma infection o infection min filɛ nin ye ni banakisɛ bɛ musoya la a bɛ se ka kɔnɔ tiɲɛ a bɛ se k'a to den bɛ jigin wolo k'a sɔrɔ a wolo tuma ma se a bɛ se ka kɛ den mana na ale yɛrɛ ye kɔlɔlɔ sɔrɔ ani banakisɛ nana kabini a bɔra a ba kɔnɔ don min a bɛ se ka kɛ ba in yɛrɛ ale bɛ garisɛgɛ la n'i ye kabini lawale anw ka baara la basibɔn o ye muso saya kun fɔlɔ ye
kɔgɔ min b'a mina o ye muso fɛya kun filanan ye banakisɛ minnu bɛ se ka don musoya la kɔnɔmaya kɔnɔ jiginni kɔnɔ ou bien jubatoya kɔnɔ o y'a kun sabanan de ye o b'a yira an ka jɛlenya matarafa ka kunnafoni ɲuman lamɛn yalasa an bɛ se k'an kisi k'an tanga banakisɛ ninnu ma cogoya min na n ye o yɔrɔ in jaabi ten wagati yɛrɛ koron kama nin bɛ dan sigi an ka bi jamukan na aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ